بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت، إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسام، أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين يا ربي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها حتى ينتهي الحمد إلى ما يحبه ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله آمين يا ربي. وحده لا شريك له. يا ربي. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين صلى الله عليه وسلم. الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. An bɛ Ala tando. Tanu. Masaba, an b'a waleɲuman dɔn. A n'o kan. A ka nɛɛmaw la dan tɛ minnu na, k'a barikada. Wallahi. Fɛn bɛɛ o farala Ala de la. Ala min ta ye kow ye kabini kow ma kɛ, Wallahi. kow bɛ ka kɛ yen ni Ala ka sebaaya de ye. Wa danfɛnw ka ko mana ban, a bɛ to Ala de ta ma, subhanahu wa ta'ala. جل جلاله. Masa min y'a yɛrɛ majamu k'a fɔ wa inna lana lal akhirata wal ula. Lahara y'ale de ta ye, i n'a fɔ diɲɛ kɛra a ta ye cogo min, subhanahu wa ta'ala. Min n'a kun ma dan, anw kun tɛ dan. Wallahi, siga t'o la. Min n'ale kun ma na, an tɛ alikuranɛ dɔn. Min n'ale kun ma na, an tɛ hadisa dɔn. Wallahi. Min n'ale kun ma na, an tɛ sunkalo dɔn sango laylatul qadri. Min n'ale kun ma na, an tɛ jaga dɔn. Wallahi. Min n'ale kun ma na, an tɛ silamɛya a jogoba ninnu si dɔn. Wallahi. Dɔwdenya dɔra min sababu la, sigiɲɔgɔn ɲumanya dɔnna min sababu la, an bɛ nɛɛma ni kisi ɲini Ala fɛ, a k'o kɛ o kiraba in kan, صلى الله عليه وسلم. a n'a ka so dunko sanu, عليه السلام. a n'a jɛɲɔgɔn sugandilenw, Wallahi. ani Ala ka jɔn ɲuman bɛɛ. Kisi ni hinɛ ni barika, Ala ta don. An b'a deli a fɛ, a k'o kɛ kira kan, A deli. a n'a ka so dunko sanu, a n'Ala ka jɔn ɲuman bɛɛ. O kɔfɛ, ka kisi ni hinɛ ni barika ɲini Ala fɛ, a k'o kɛ an bɛɛ ye. An bɛɛ lajɛlen. N'o ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Wallahi. Merci aux représentants du Haut Conseil islamique Merci beaucoup. du Congo. Merci. Merci pour tous les assistants. Il mérite. وجزاكم الله عنا كل خير. كل خير. Que Dieu nous assiste, que Dieu nous donne longue vie آمين. Et qui reçoit toutes nos bénédictions ici. يا ربي. آمين يا رب العالمين. آمين يا ربي. إجابتي. O la, baara a fanga, o ye ŋaniya de ye. Wallahi, ŋaniya don. An bɛ ŋaniya de siri. A siri dɛ. An bɛna sun min ɲɛnamaya ni Ala subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ ye, k'a sɔrɔ an sirannen don Ala ɲɛ, Wallahi. k'a sɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ t'a la, k'a sɔrɔ tɔgɔɲini t'a la, k'a sɔrɔ kaban yɛrɛla t'a la, k'a sɔrɔ kunnadali t'a la, k'a sɔrɔ jogo ani kumakan si tɛ yen ni maa n'o yer'i la, Ala b'i ka baara segin i ma, ko ale Ala ma s'a ma. الله أكبر. An bɛ Ala deli subhanahu, A deli. a ka a dabɔ ale Ala kelen pewu kama. An ŋaniya ye taqarruban ila Allah. Ala, an bɛna so ɲɛnamaya k'an gɛrɛ e de la, bi imanin wa ihtisabin. An sɔnna a ma k'i bɛ yen, i ɲɛ b'an na, Wallahi. i tulo b'an na. A ɲɛ b'an na. An bɛ bato min kɛ, a bɛ bɛn e Ala ka laɲini ma. An jigi dalen don e Ala ka baraji de kan. An jigi b'a kan. An bɛ e Ala deli. Baara min n'an bɛna kɛ. An ka e jɛn sɔrɔ n'a ye. An ka ɲinifɛn bɛɛ. Diinɛ kɔnɔ. Diɲɛ. Lahara. I k'o d'an ma. Amin ya rabbi. An bɛ siran fɛn o fɛn ɲɛ. Diinɛ kɔnɔ. Diɲɛ la. Saya kuma. Kaburu kɔnɔ. Lahara. Ala i k'an kisi o bɛɛ lajɛlen. Amina ya rabbi. A ye amina fɔ. Ala. An b'an ɲɛsin i ma. K'a sɔrɔ an tigɛlen don an yɛrɛ la. Walahi. Ka maa don an n'i cɛ. Ka maa bila an ɲɛ i delili la. E Ala tɛ ban minnu bolo. N'o ye kira n'a ka so dunge sanu ye. Alayhi salam. Olu ka kɛ anw kɔkɔrɔ donbaga ye. Walahi. Olu ka kɛ anw ka appui ye. Olu ka kɛ anw solonadonniba ye. Ya rabbi. E Ala subhanahu wa ta'ala fɛ yen. Jalla jalaluhu. An bɛna mago minnu ɲini i fɛ bi su in na. An'an ye dugawu minnu kɛ kabini sunkalo daminɛ. E Ala ka kɛ o jaabiba ye olu kosɔn. Amin ya rabbi. Ani kuranɛ min n'an nana o tafsiru kama, o kuranɛ bonya kama. Ani e Ala ye maaba o maaba tanu o kuranɛ kɔnɔ. Olu bɛɛ lajɛlen bonya kama. Ani e Ala i bɛ ko kɛ kama o kama kama. Ala an b'i deli k'a kɛ o bɛɛ kosɔn an n'o bɛɛ kama. I ka fara an kan k'an ka dugawu jaabi. Amin ya rabbi. Ala bi su in na. Anw bɛna ɲɛnamaya. An mansaw. I k'olu fara an kan dugawu jaabi. Amin ya rabbi. Ala an b'i deli an karamɔgɔw. A deli Jabate. An'an balima n'an sinjiw. I k'olu bɛɛ lajɛlen fara an kan nin dugawu in na. Amina ya rabbi. Maa o maa y'an kanu e kosɔn. Maa o maa ŋaniya bɛ yan. Ni ɲumanya ni jɛlenya ye. Ani badenya ni sindiya. Ala o fara an kan nin dugawu in na. Ala an b'i deli an bɛ dugu min na. Jatigi ni dunan. I ka basigi bila jamana in na ani diɲɛ dugu bɛɛ. Amina ya rabbi. Guerre civile kana kɛ yan. Amina ya rabbi. An ka Mali ta fana Ala su in bonya kama i k'a ban. Wa inna min ibadi. An ye hadisa in ta min kama. Ala ko wa inna min ibadi. Ne Ala ka jɔn dɔw bɛ yen. Man la yuslihuhu illa al-faqr. Ni fantanya tɛ. O tɛ kɛ Ala jɔn ye. Walaw aghnaytuhu. Ni ne Ala y'o tigilamaa sɔn ka wari d'a ma. A bɛ kɛ cogo di? Ni a tigi sɔnna ka wari d'a ma. La afsadahu dhalik. Ko nafolo b'a tiɲɛ. Allahu akbar. Sabula hadamaden caman bɛ ten. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Wallahi. Ni hadamaden ye fɛn sɔrɔ. A fantanama. A kun tɛ sɔn ko dɔw ma ni nafolo sɔrɔla a bɛ sɔn o tiɲɛni ma. Wallahi fantan jogo t'a jogo ye. Ni dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ hiji la. A ko ale fantanama. Ale tun bɛ ka dɔ ɲini. Kanu na. O ye dara kasa ale la. A t'a fɔ ten wa? O ye dara kasa a la. Walama o banna a la. Ka kuma jugu fɔ a ye. A ye karo ta ye. K'o y'ale dusu. A taara wari ɲini. Ka wari sɔrɔ. A kɛlen ka wari sɔrɔ. An balakaw caman. Olu ɲɛ bɛ wari de la. A nana dɔrɔn ka geste k'a ye. A ye juru magaya. K'a tɛmɛna ni o ye. Ka tɛmɛ n'u ka sokɔnɔmɔgɔw bɛɛ hali a ba. Wallahi alladhi la ilaha illa huwa min y'a fɔ n ye a y'a fɔ n ye hiji de kɛnɛ kan. Hiji kɛnɛ kan. Ale tuubira de. Allahu akbar. Mun y'a s'a ma? Mun y'a s'a ma? Wari tɛ. Wari. Ko maa dɔw bɛ yen. Olu fantanama de ka ɲi dɛ. Wallahi tiɲɛ. N'olu y'a sɔrɔ a man ɲi. K'ale Ala de b'o dɔn a ka jɔn na. Tiɲɛ wallahi. A ko o fɔ tuguni. Ala subhanahu wa ta'ala ko. Wa inna min ibadi man la yuslihuhu illa as-sihha. Walaw amartuhu la afsadahu dhalik. N ka jɔn dɔw bɛ yen. Ne Ala b'a dɔn o ka kɛ maa kɛnɛ o de ka ɲi. N'i y'a bana dɔrɔn a bɛ fitiriwaleya a bɛ kɛ kafiri ye. O tuma n b'o tigi kɛnɛya. Wa inna min ibadi. Ne Ala de ye jɔn dan jɔn dɔw bɛ n ka jɔnw cɛ la. Man la yuslihuhu illa al-marad. Bana de ka ɲi o ma. Walaw asahahtuhu jismahu la afsadahu dhalik. N'ale kɛnɛyara, a bɛ tiɲɛ. Dɔw fana b'u kɔnɔkow fɔ an ye. Olu tun bɛ kulonkɛ kojugu. Ala subhanahu wa ta'ala y'u ka kulusijala gosi u la. O la, o kɛlen don k'u yɛrɛ minɛ sisan. Ɛɛ, n'a tora ka kɛnɛya, e ko a tɛ segin maji ma. O tuma, Ala subhanahu wa ta'ala, a ka jɔn dɔw bɛ yen, foyi t'olu kɛnɛya, foyi ma ɲi u ma fo bana. Dɔw de o ɲɛ minɛ a la, n'o tun kɛra ɲɛtigi ye, a ma ɲi dɛ. Dɔ kɛra namara ye, n'o tun kɛra sentigi ye, a ma ɲi. Dɔ kɛra bobo ye, n'o tun ma kɛ bobo ye, a ma ɲi. Ala de b'a dɔn min ka ɲi min na, a n'a ma, Ala b'o kɛ. A ko wa inna min ibadi. A ko cogo di, Jabate? O na bɛ don ni Ala cɛ bɛ janya, a bɛ k'a kɔnɔ a bɛ k'i yɛrɛ Ala la, k'a sɔrɔ ani Ala cɛ janyana. A ko ale Ala bɛ kangari da bɛɛ ye: fala yattakilanna al-amiluna ala a'malihim. Minnu n'u bɛ ka baaraw kɛ, u ka n'u jigi d'u ka baara gansan kan dɛ. Wa in hasunat, hali n'a ɲɛna cogo o cogo. Wala yayasanna al-mudhnibuna min maghfirati li dhunubihim wa in kathurat. Minnu fana u porokotora ka Ala kotaw kɛ, u ka n'u jigi tigɛ ne Ala ka hinɛ la, hali ni jurumu cayara cogo o cogo. Lakin bi rahmati falyattaqu wa bi fadli falyarju. A ko nka u ka u jigi da ne Ala ka hinɛ kan, wa u k'u siran ne Ala subhanahu wa ta'ala, ne ka tantɛgɛma fana ma, u k'u jigi da n ka fisamantiya kan. Wa ila husni nazari, ani ne Ala ka filɛliko ɲuman u la n'u kɔnɔni. Falyatma innu, u k'u hakili sigi. Wa dhalika anni udabbiru ibadi bima yuslihuhum wa ana bihim latifun khabir. Ne Ala de bɛ n ka jɔn ka ko fɛlɛ tigɛ, fɛn min ka ɲi u ma. Wa ne Ala subhanahu wa ta'ala, ne de ye dugulen ko bɛɛ lajɛlen na. Ne Ala de ye latifu masa ye, ne de ye hinɛ masa ye. A bɛ Sahih Bukhari la, a bɛ Sahih Muslim na. Hadisa Ibn Abbas de b'a lakale radiyallahu ta'ala anhu. A ko kuntu a'rifu inqida'a salati an-nabiy bitakbir. Ko ni kira kun tilara seli la, ko ale kun b'a dɔn kira tilara seli la, a ye salamu bila ni jumɛn ye? Allahu akbar fɔ, Allahu akbar siɲɛ saba, k'i bolo kɔrɔta, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kira somɔgɔw tugulen don kira kɔ o de la. N'u ye salamu bila, u b'a fɔ Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nka maa dɔw minnu bɛ maaw la fitinɛ, u tɛ taa ahlul yɛrɛ ka seliyɔrɔ la. U bɛ mun de fɔ? I b'a ye u ka videow la, u ka kasɛtiw la, waajulukanw na, ko n'u tilara seli la, k'u b'a fɔ de khana al aminu, khana al aminu, khana al aminu, ko Jibril ye janfa kɛ, a ye janfa kɛ. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ninnu cɛ ka jan dɛ. Cɛ ka jan kojugu. Ninnu de bɛ ka sunna pratiquer. Aw ye a to yen ka tila ka jugu galon fana d'o la. A daw la. Kuranɛ dun ko wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kuranɛ ko cogo di? Inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. A ko cogo di sa? Ka fɛn fɔ maa ma, a ma min kɛ, min t'a jogo ye, aa, a ko lahara ko ɲininkali b'a la dɛ. Wallahi, ɲininkali b'a la. An ko kalandenw fana, n'an tilala tafsiri la, an bɛ jɛ ka la ilaha illallah min fɔ ɲɔgɔn nɔfɛ, walama an filɛ nin kɛnɛ kan, bɛɛ k'i kan kɔrɔta ka zikiri da ka la ilaha illallah fɔ jama, walama yanni seli ka kɛ zawiyaw la, ka la ilaha fɔ kosɛbɛ ka sɔrɔ ka seli. Aa, dɔw fana y'o kɛ ka mɔgɔ bɔ diinɛ la, ka sɔrɔ a hadisa jɛlen don. O jɛlen jɛya dan ye. Ala kira ka sahaba dɔ bɛ yen min tɔgɔ Shadad bun Awsin radiyallahu anhu wa Ubadata bun Samit. O fana ye sahababa ye, Ala ka jɛ a ma. O tun bɛ kɛnɛ kan. A ko inna la inda rasulillah, ko don dɔ la an bɛ Ala kira fɛ yen, sallallahu alayhi wa alihi. Ala kira ko sahabaw ma o don, hal fikum gharibun, ko yala tungaranke bɛ aw cɛ la wa, dunan bɛ yan wa? Yani ahlu kitab, maa minnu ye chrétien walima juif ye, ko yala dɔ bɛ kɛnɛ kan wa? Qulna la ya rasulallah, an ko ayi, Ala ka ciba, dunan tɛ kɛnɛ kan. Ala kira ko cogo di yɔrɔ la? Fa amara bi ghalqil bab, a ko ko ka datugu, a ye datugu. Da bɛ tugu, ko dɔ bɛna kɛ. Da bɛna tugu, ko dɔ bɛna kɛ. Mun de bɛna kɛ? Ala kira kelen ka fo ka datugu. Faqal, Ala kira ko ka datugu, ye datugu. A ko irfa'u aydiyakum, ko bɛɛ k'i bolo kɔrɔta. N'a y'aw bolo kɔrɔta, ko faqulu, bɛɛ k'a fɔ la ilaha illallah. An b'an bolo jan ka zikiri min da, a minɛna kira de la. Farafa'na aydiyana sa'a, ko an ye waati jan kɛ an bolo jannen, an bɛ ka la ilaha illallah saba, an bɛ k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ. Summa wada'a rasulullahi yadahu sallallahu alayhi wa alihi. Kira sɔrɔla k'i tɛgɛ barikama in jigin a nisɔndiyalen. A ko alhamdulillah, a ko tanu bɛ Ala ye. Allahumma innaka ba'astani bihadhihi alkalimati wa amartani biha wa wa'adtani alayha aljanna. I ye ne ci ni la ilaha illallah de ye, ko ni maa min y'a fɔ ni limaniya ye, o bɛ don alijinɛ na. A Ala, an y'a fɔ, i sɔnna a la. O tuma e Ala t'i ka layidu sɔsɔ, innaka la tukhlifu al-mi'ad. Ala ko n sɔnna, maa o maa faral'i kan ka la ilaha illallah fɔ, n yafara bɛɛ ma, n'u sara a kan, n b'u don alijinɛ kɔnɔ. Ala kira ko sahabaw ma o yɔrɔ la k'a y'aw bolo jigin, bolo yɛlɛnkun o kɛra. Abshiru, a y'aw nisɔndiya, fa inna Allaha qad ghafara lakum, Ala yafara aw. O tuma an t'o zikiru da yan sisan tafa'ulan. A ye la ilaha illallah fɔ. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم تسليما كثيرا. صلى الله عليه وآله. An ye Ala kira ladegeli min kɛ nin na, nin Lailatul Qadri la, Ala k'a k'an jurumu yafa la. آمين يا ربي. Ala k'a kɛ an ni Ala cɛ dilanna ye. آمين يا ربي. Ala k'a kɛ an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen mago ɲɛla ye. آمين يا ربي. Ala subhanahu wa ta'ala a k'a kɛ an ɲɛnajɛla in kaburu kɔnɔ. آمين يا ربي. آمين يا ربي. Cibaba bonya kama. Bonya. Sallallahu alayhi wa alihi wa صلى sallam. الله عليه وآله وسلم. O la, Ala ka jɔn, نعم. an ka sirifuw nana, conseil bɛ yan. آمين. Kuma laban, an bɛna se o yɔrɔw de ma. Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ. آمين يا ربي. O ye kuma laban min ye, an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka su ye والله. ni ka a ɲɛnamaya ni Ala subhanahu wa ta'ala ka jɛ ye, k'a yira k'a fɔ Ala kira sallallahu alayhi wa alihi صلى الله عليه وآله. an a tuguɲɔgɔnyali dɔ ye i ka kɛ a ka ahlul baytiw fɛ alayhi salam, عليهم السلام. i ka kɛ a bɔnnaw fɛ, a bɔnna minnu ni Ala kira ko salawatullahi alayhi wa alihi, ala man mata ala hubbi ali Muhammadin mata ala sunnati wal jama'a. أبو طول جماعتي. Maa o maa sara kira n'a bɔnnaw kanu kan, k'e bɛ sunna la, i bɛ jama'a la, i b'o sɔrɔ tafsirul Qurtubi kɔnɔ, i b'o sɔrɔ tafsiru kitabu wɛrɛ la min ye Zamakhshari ta ye, al-Kashaf, i b'a sɔrɔ al-Muharrir al-Wajiz, o fana ye tafsiru kitabu ba ye, Ibn Atiyya, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, a yɛrɛ ko Ko o ye tafsiruba ye. O tuma o kira n'a somɔgɔw, an y'olu de don an ni Ala cɛ. Maa dɔw, n'i taara kaburu jura, ka maa ɲumanw kaburu jura, u b'i fara musiriku kan. Yala maa min bɛ taa kaburu jura, a ka kaburu juratɔ, e k'a mankan mɛn, n'a kaburu bɛ jura, min bɛ fɔ, o de i b'a fɔ: asalamu ala ahli la ilaha illallah min ahli la ilaha illallah. Ko la ilaha illallah fɔbagaw, a y'aw nisɔndiya, la ilaha illallah fɔbaga wɛrɛw de nalen jɔlen filɛ aw kunna, u bɛ aw fo ni la ilaha illallah foli kɛ. Ya ahla la ilaha illallah, bihaqqi la ilaha illallah, kayfa wajadtum qawla la ilaha illallah min la ilaha illallah. Ko la ilaha illallah tigiw, n y'aw ni la ilaha illallah bila, aw salen la ilaha illallah kan, a y'a sɔrɔ la ilaha illallah bɛ cogo di la ilaha illallah tigi fɛ yen? Ya la ilaha illallah, sisan i bɛ sɔrɔ ka Ala yɛrɛ wele, la ilaha illallah masa, bihaqqi la ilaha illallah, a kɛ la ilaha illallah kosɔn, ighfir liman qala la ilaha illallah Muhammadun rasul. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Maa min ko la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, n'u bɛ kaburu kɔnɔ, Ala y'a f'u ma. E ko k'o ye mushriku ye. Mushriku tɛ. Ayina shirk? Fillah. Ziyara kuma la, shirku jumɛn bɛ yan? A tɛ yen, a tɛ yen, wallahi a tɛ yen. Ni nin banna de, ni Ala jɔnɲuman don, i b'a fo, a b'i jaabi. A b'i jaabi. N'i ko ko waliyu man ka fo kaburu kɔnɔ, i bɛ tahiya kalan dabila seli la dɛ. E ka tahiya kalan ta: attahiyatu lillahi, azakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka. O ye kira ye, i y'a fɔ. Awɔ. Ayyuha nabiyyu. O ye kira ye. Wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna. O t'anw ye sa wa? Awɔ. E yɛrɛ ni foli ka kan. Ne yɛrɛ b'a la. Ani jɔn wɛrɛ? Wa ala ibadallahi. Jumɛnw? Sɔlihin. Sɔlihin. A ko cogo di, Jabate, nin kɔrɔ? Ko ki foli bɛ Ala ka jɔn ɲumanw ye. Olu bɛɛ donna a la. E min bɛ kaburu kɔnɔ, e yɛrɛ ko k'o kan ka fɔ assalamu alayka ayyuhal abdu salih. A ma faamu dɛ. N'i taara maa ɲuman o maa ɲuman kaburu jura, Jabate. Misaliya la, Ɲarela kaburu don na, Ɲarela. Anw bɛ taa Cheikh Muhamad Lamine Dia. Ja, wallahi. Ani Thierno Diako, ani Abou Siw. Abou Siw. Cheikh Ismail Dramé. Kame. Ani Idriss. Haidara. Min ye Cheikh Hamala ka kalanden fasada ka a ka silisila fɔ. N'an taar'u jura, ani Idrissa Haidara, n'an ko assalamu alayka ayyuhal abdu salih, ya sheikhi ya Ismaila Dramé. Dramé. N ye kojugu kɛ? I ma kojugu kɛ. O tuma ni n ye kojugu kɛ, o tuma an bɛɛ ka tahiya fɔ dabila. N'o kɔni, an bɛ tahiya dabila de dɛ. N'o kɔni, an b'a dabila de. Assalamu alayna. A yɛrɛ b'a la. E wali nafolo dunna, e yɛrɛ ko ko salamu alayna. Ka sɔrɔ i bɛ ka wali nafolo dun. Ka sɔrɔ dɔ ta b'i kɔnɔ. E tiɲɛnikɛla, e yɛrɛ ko ko Ala ka kisi k'e kan. A ma siran k'a fɔ yɛrɛ. E nin ma foyi kɛ. Jɔn ɲuman. E yɛrɛ bɛ k'a fɔ don o don wa ala ibadillahi salihin. E yɛrɛ bɛ ka dugawu k'o ye. An k'a kɛ sa. Awɔ. O ye jɔn jɔn ye? Jɔn don? Wa ala ibadillahi salihin, o ye mɔgɔ jɔn jɔn ye? Mɔgɔ jumɛn don? O fɔ ye, Jabate. An jigi bɛ maa ɲuman bɛɛ kan, o tɛ don o la wa? A bɛ o b'a la. A tigi fa ni a sara ɲuman kan, o t'a la wa? A b'a la, a b'a la. A ba, o t'a la O fana wa? b'a la. A karamɔgɔ t'a la wa? Bɛɛ de b'a la. Sehu minnu tɛmɛn'o t'a la O wa? b'a la. O bidaya yɔrɔ, o sirikuya yɔrɔ. O tɛ yen, o tɛ yen, Jabate, a m'a faamu dɛ. بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم، بشرى لكم أهل بيت، إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسام. أسبال طه بانو زهرائه الفاطم مولاي صلي وسلم.